مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد إخوة الإسلام والمسلمين أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل يقول ربنا سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله رب العالمين. يا جماعة المسلمين، سوف يكون لنا وقفة عند حديث رواه الصحابي الجليل أعني بأبي ذر جندب الجنادة. هذا الصحابي هو أحد السابقين الأولين من نجباء أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. جندب الجنادة كان يضرب به المثل في الصدق، ومات هذا الصحابي الجليل سنة 31 من الحجرة. فما هو هذا الحديث؟ عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Louange à Allah subhanahu wa ta'ala le seul, et paix et salut sur l'envoyé d'Allah subhanahu wa ta'ala, sa famille, ses compagnons et ses proches. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala qu'il nous assiste au cours de ce vendredi et qu'il accepte de nous et qu'il fasse de nous des musulmans pieux et sincères. Inch'Allah, avec vous, ce vendredi, nous allons, n'est-ce pas, étudier un texte. Nous allons faire une étude des textes. Mais c'est quel texte ici il s'agit? Il s'agit ici d'un texte que nous avons reçu de notre prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ce texte-là, on l'appelle el hadith, le texte prophétique. Alhamdulillah, qui nous a rapporté ces hadiths, qui nous a raconté ces hadiths. Celui-là même qui nous a raconté ces hadiths, nous avons ici deux grands compagnons du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, à savoir Jundub bin Junada et Muaz bin Jabal. Jundub bin Junada est l'un des premiers compagnons du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qui ont embrassé l'islam lorsque le prophète s'est apparu à la Mecque. Jundub bin Junada, c'est un grand compagnon du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lui, il était un exemple de l'honnêteté, un exemple de vérité. Jundub bin Junada. C'est lui qui nous dit ici, avec Muaz bin Jabal, qu'ils ont entendu du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dit: Ittaqillaha haythuma kunt. Craignez Allah où que vous soyez. Craignez Allah subhanahu wa ta'ala où que vous soyez. Wa atbi'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Et faites suivre une mauvaise action par une action qui est bonne, qui va à son tour l'effacer. Lorsque tu fais une mauvaise action et qu'après tu fais une bonne action, cette bonne action-là va venir effacer la mauvaise. Et le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam termine par dire: wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Et traiter les gens avec de bonnes manières, avec de bons comportements, avec de bons caractères. Inch'Allah, voici les textes que nous allons ensemble étudier au cours de ce sermon. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous accepte et qu'il nous donne la facilité
de vous expliquer et qu'il vous donne aussi également la facilité et les moyens pour pouvoir pratiquer ce que nous allons dire, Inch'Allah. Alhamdulillah, malo ta'ala tanu. Ka ala barkada, ka ala walilimado. Fɛn o fɛn n'o ye tandoko ye an b'o bɛɛ lajɛlen ta k'o di Ala ma. Innal hamdalillah. Alhamdu huna mu'arraf bi alif wa lam. Fɛn o fɛn n'o ye tandoko ye an b'o ta an b'o di jɔn ma? Ala subhanahu wa ta'ala. An bɛ Ala tando, an bɛ Ala ta'ala an b'a ɲini a fɛ a k'an kanda ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen kanda Ala m'o kɛla an ye. An bɛ tila an bɛ dɛmɛ ɲini Ala ta'ala fɛ. An bɛ mun kɛ? An bɛ tanga ɲini Ala ta'ala fɛ o wagati kelen na a k'an kisi ka bɔ jɔn tɔɔrɔ ma, anw yɛrɛ ni kun tɔɔrɔ ani sitana tɔɔrɔ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen don, an bɛ nɛɛma ani kisi caman ɲini Ala ta'ala fɛ k'a kɛ a ka jɔn kunnadi kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu alayhi wa sallam, ani Muhamadu ka somɔgɔw, ani mɔgɔ o mɔgɔ ni o bɛna tugu Muhamadu kɔ fo ka taa se alikiyama don ma ka ne ni aw kɛ o mɔgɔw cɛma ya Rabbi Ala m'o kɛla an ye. Maa min ni bilala Muhamadu ka baton kɔnɔ, ele le bilala Muhamadu ka kurun kɔnɔ, ele kisila o kurun o tɛ noyé fiyewu ka ne ni aw kɛ o kurun kɔnɔdonbaga dɔ ye ya Rabbi Ala ta'ala m'o kɛla an ye. Bi xa kutuba bɛna kɛ fɛn min kan o de ye Alakira ka kumakan ye, kumakan min sallallahu alayhi wa sallam Alakira nɛɛma ani kisi b'a ye a ye o kumakan tɔgɔla fɔ ka ne ni aw ladi ka ne ni aw bilasira kan. Nga sahaba min ye kumakan in lase an ma o de ye Jundub bun Junada ani Muaz bun Jabal. Ninnu ye sahaba baw de ye mun ka Alakira baara ɲɔgɔnya awa mun ka silamaya dɛmɛ fo ka taa silamaya yiriwa abada silamɛw. N'an ye Jundub bun Junada n'an ye ale ka tariku ta, ale kɛla sahaba ye, sahaba mun ni o tun bɛ jati sahaba fɔlɔw cɛma mun silamayala kumana min na ni Alakira nana ni silamaya ye sallallahu alayhi wa sallam. Olu ma silamaya négligé, olu ma douté fɛn na Alakira ye min fɔ, a nana dɔrɔn o tugula kɔ. Jundub bun Junada ale tun bɛ o sahabaw cɛma. Ale Jundub bun Junada ani Muaz bun Jabal olu fila de b'a fɔ la ɲɛnɛ k'Alakira ko sallallahu alayhi wa sallam ko adamaden i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ka siran Ala ta'ala ɲɛ, ittaqillaha haythuma kunt, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i ka siran Ala ta'ala ɲɛ. Ko n'o bɔla yen wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, ko n'i ye juguman dɔ kɛ, ni ele silama i filila ka kojugu dɔ kɛ k'i ye koɲuman dɔ kɛ o kɔfɛ ka o kojugu ni ko o jɔsi ko o bɔ yen. Ko n'o bɔla silama i ka ɲi ka juma kɛ wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, i ka jija ka jogo ɲuman ta i baden silama ɲɔgɔnw yɔrɔ, i adamaden ɲɔgɔn yɔrɔ an bada alisilamɛw. O la an bɛna lɔ ni hadisa in de la bi. Bi ka kutuba bɛna bori ni hadisa in de kan Inch'Allah. Nga hadisa in bɛ an kalan fɛn mun na, a b'an kalan fɛn mun na ne ni aw o de ye kalan fɛn sama ye. Indana thalathatu durus min hadha alhadith an-nabawi. Walada saba an bɛna o de ta ka bɔ ni hadisa in kɔnɔ. A walada fɔlɔ o de ye taqwa, Ala ɲɛ siranya. Mun de ye Ala ɲɛ siranya ye an bɛna o de ye ni hadisa in kɔnɔ. Indana fi hadha alhadith kama aslafna alayhi thalathatu durus, fadarsul awwal ma'ana taqwa. A walada filana min bɛ an bolo o de ye kayfa insan yamhu khatayahu, mɔgɔ bɛ kɛ cogo di k'i ka jurumu misɛnmanw ko olu jɔsi. O de ye a walada filana ye. A sabanan ye mun ye o de ye adamaden bɛ se ka jogo ɲumanya ta cogo jumɛn ni a adamaden ɲɔgɔnw ye ani nafa jumɛn ni olu bɛ sɔrɔ jogo ɲumanya la. O bɛɛ de bɛ sɔrɔ ni hadisa in kɔnɔ ni kumakan kunkurunin min ni Alakira sallallahu alayhi wa sallam n'a y'a fɔ. قوله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت. فما هو التقوى عباد الله؟ التقوى هو كما قال به العلماء أن تجعل بينك وبين عذاب الله وقاية، وهذا بفعل الأوامر واجتناب النواهي. فقوله اتق الله حيثما كنت أي اتقيه في الخلوة كما تتقيه بحضرة الناس، واتقيه في سائر الأمكنة والأزمنة. ولما بدأ الإسلام ni Alakira sallallahu alayhi wa sallam ni hadisa in kɔnɔ k'an ka siran Ala ta'ala ɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'an bɛ yen, wagati wagati n'o de kɛla k'an ka siran Ala ta'ala ɲɛ. O kuma kɔrɔ ye di? Mun de ye Ala ɲɛ siranya ye?
ala yesra le ye jon adamaden ika jija ka fendo bla eleni Allah Taala ka jangata ni nyonche ika jija ka bariya do bla eleni Allah Taala ka jangata oni nyonche jahannama tasma ika jija ka bariya do bla eleni jahannama tasma che ika jija ki yere tanga ka bo jahannama kono dul ma badal salamaw o be kani muye o be ke ala ko ki ka fe mun ke iko olu ke ako ki ga mun toy iki yoro ma jaka bo la badal salamaw ala yesra fle ni de o ala yesra yan o le nyina an fe ni hadisa in kono donc ola pour que yesra Allah Taala nya ika inga sra Allah Taala nya keneka ani dogola ittaqillah fil khalwa kama tattaqihi bi hadratin nas ibe sra Allah Taala nya mo nya fe jogo minde iga jija iga sra Allah Taala nya anna sura ikele no abada sama o le wela ko ala yesra ya mo ko so mo fi nyina sabula mo be sra fenya inya be femina ote na fala san ko warabe mo dun ele bi ka so kono ele tsi ga sra waranya ka waratu tu kono nga ni ya don ko warabi igere fe bi sra waranya nga ya lo nga fo Allah Taala bi igere fe de ibe yoro Allah Taala be o de ko so fami bina andeme ka ala yesra ya do ana ambade al-islama o de ye wa mimma yu'inu ala taqwa istihdaru anna Allah muttali'un ala al-'abdi fi sa'iri ahwali ambade fembe andeme ka ala yesra ya bla andu sula o de ye anga ika annati ayerela anga ika o ke ayere doy ambe mun ke ayere doy o le ka fogo Allah Taala abe nanye yoro bela jenna anga barao barake Allah Taala nyabala ika kuma o kuma fo Allah Taala ba bela jenme ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid adama dente kuma foy de fo meneke do be o balaka ikoloshi iya fo don o basebe wala badal salama ni le ko long iba ika kuma fota ibina koloshi ni ko long ika baraketa ibina koloshi amna ya soro mo shiteni abadal salama min ajmal ma qarat في أشعار أبي عتاهية يقول إذا ما خلوت الدهر يوما فلا تقل خلوت لكن قل علي رقيب ولا تحسبن الله يغفل ما مضى ولا أنما يخفى عليه يغيب أربوك كما فولا دوكوتي ako dongo do adamade islama ni iyera soro dunya yoro dola ikele ma shitini ye idombate ika kinda walma ika karte imam toy ifa ote iba ote imalu amogo shite kana mir ko mi ikele no de idha ma khalawta dahra yawman fala takul khalawt bal kul alayya raqib nga afoko koloshil bagado be niye o yoro lay abada islama ikela yoro Allah Taala be abalaka ikoloshi wala tahsabanna Allah yughfilu ma mado ikana jati ko Allah Taala ye famin ke katome ko Allah Taala nyina ko kama yide jamais ika fɛn fɛn kɛ ka bɔ fitini la ka bɔ belebele bala Allah Taala ka a bɛɛ lajɛlen a ka sɛbɛn wa wudi alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha badal salamaw iya nyumaya min kɛ iya juguma min kɛ a bɛɛ lajɛlen a sɛbɛn no kitab kɔnɔ da badal salamaw ulai kana amiri ko Allah Taala anyina ye ko min ke alna ka do don ni yo long ele bi ni ka ko keta koloshi wala annama yakhfa alayhi yaqib kana amiri fana ki ko min ke ki ka dogo ko adogo la Allah Taala la de amadu Allah Taala la Allah Taala nan tala suratul mujadala Allah Taala ba fo anyene أكو ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم محل شاهد في هذه الآية وإلا الآية تقول ألم ترى أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض افتتحت الآية بالعلم واختتمت بالعلم لأن الله يقول والله بكل شيء عليم ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم لما دل سلامه الله تعالى ko an bena kuma mun fo sekre la
an bɛ ɲɔgɔn ye mun kɛ, an bɛ sigi ka baro mun kɛ, ni an bɛ kuma ka sinjiw tigɛ, n'an bɛ kuma ka mɔgɔw sogo dun, mɔgɔw sogo su, n'an b'olu dun ko Alahu Taala b'a bɛɛ lajɛlen, a b'a bɛɛ lajɛlen yira, awa a b'a bɛɛ lajɛlen lamɛnna dɛ. Ma yakunu min najwa thalatha, n'a ye mɔgɔ saba, a y'a dɔn k'a fɔ an nana o ye Alahu Taala ye. N'a ye mɔgɔ naani, a y'a dɔn k'a fɔ a duurunan o ye Alahu Taala ye. E ma ko b'o de la istihdar anna Allaha muttali'un ala al-abd fi jami' ahwali. I y'a bila i kunna k'a fɔ Alahu Taala ɲɛ b'i la i ka lahala bɛɛ lajɛlen na, n'o kɛla i bɛ Ala ɲɛsira sɔrɔ an badal silamɛw. N'a ka ca n'o ye Alahu Taala ɲɛ b'a la, awa n'a yɛrɛ ka dɔgɔ n'o ye Alahu Taala ɲɛ b'a la, an bɛna mun kɛ n'an sera alikiyama kɛ Alahu Taala b'a bɛɛ lajɛlen fɛnsɛn an ɲɛkɔrɔ. Alahu Taala le ye dɔnni masa ye, a bɛ ko bɛɛ lajɛlen dɔn an badal silamɛw. O la ni le ye Ala ɲɛsiranya ye k'a nɔgɔya ne ni aw ye ya Rabbi Alahu Taala mun kɛla an ye. Ala ɲɛsiranya n'i k'a ta i kisi la, n'i ye Ala ɲɛsiranya ta wasilatun ila kulli khayr, c'est à dire siratigɛ don ka taa hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma. An ye kɔsegin an bɛ taa suratu Talaq. Alahu Taala ko an ma o, a ko wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. A ko ni maa min siranna Alahu Taala ɲɛ, Alahu Taala bɛ bɔda di o tigilamɔgɔ ma a ka ko bɛɛ lajɛlen na. N'o bɔla ye wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Alahu Taala bɛ tila ka i gɛrɛsɛgɛ yɔrɔ la, e ne yɛrɛ hakili tɛ yɔrɔ min na Alahu Taala b'i gɛrɛsɛgɛ ka bɔ yen. O de kosɔn maa dɔw ka ko bɛ mɔgɔw kabakoya. Dɔ bɛ yen ale bɛ maa dɔ ye ten komi a tɛ foyi la, nka gɛrɛsɛgɛ b'a la, sabula Ala ɲɛsiranya b'a la, awa a yɛrɛ fana jigi sɛmɛnen don Alahu Taala kan. N'o kɛla Ala bɛ sɔn. Alahu Taala bɛ kɔnɔ sɔn k'a sɔrɔ kɔnɔ tɛ baara kɛ o. An bɛ kɔnɔ min yɛlɛ sanfɛ, a bɛ bɔ sɔgɔma, foro t'a bolo, biro t'a bolo, baarakɛyɔrɔ t'a bolo, a bɛ bɔ a bɛ taa yala, a bɛ dumuni kɛ a kɔnɔ fan min na, sabula a jigi sɛmɛnen don Alahu Taala kan. A bɛ bɔli min kɛ a bɛ sababu de ta dɔrɔn, adamaden n'i ye sababu ta ka siran Alahu Taala ɲɛ, Alahu Taala b'i dɛmɛ. Ni ka o suran kelen filɛ n'an bɛ jigin la tugun, Alahu Taala bɛna fɔ wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Nafsu sura ko maa o maa ni siranna Alahu Taala ɲɛ, Alahu Taala b'i ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an badal silamɛw. Maaw bɛ balawu min ye dunuya laban na i de t'a ye, adamadenw bɛ kungo min ye a tɛ se ele ma, i b'a mɛn de, lon bɛɛ i b'a mɛn ko nin kɛla yan fɛ dɛ, lon bɛɛ i b'a mɛn k'a kɛla ten nka dɔ tɛ se ele ma. wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. An ye jigin dɔn tuguni, Alahu Taala ko aya kelen kuran sura kelen kɔnɔ, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Allahu akbar. Alahu Taala ko o sura kelen kɔnɔ ko ni maa ma ni ne de siranna Alahu Taala ɲɛ, Alahu Taala bɛ i jurumu yafa, a bɛ tila ka baraji saraw la sɔn hɛrɛ ma, Alahu Taala bɛ o d'i ma. Ala ye siranya nafa filɛ, o de kosɔn tiba ko sallallahu alayhi wa sallam ittaqillaha haythuma kunt, siran Alahu Taala ɲɛ i bɛ yɔrɔ yɔrɔ. Chers frères et sœurs en islam, nous étions en train de dire que nous sommes ici, nous sommes en train d'étudier un texte prophétique enseigné par le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Et dans ces textes, nous avons trois enseignements. Le premier est que le prophète nous incite à avoir ce qu'on appelle la piété, at-taqwa. At-taqwa. Maintenant, le at-taqwa là, c'est quoi? At-taqwa, les savants nous disent, c'est le fait de mettre entre toi et le châtiment d'Allah subhanahu wa ta'ala une barrière. Voici le châtiment d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il faut mettre une barrière entre toi et ce châtiment-là. Entre toi et le feu d'Allah subhanahu wa ta'ala qui est le feu de Jahannam. Maintenant, cela se fait à travers quoi? Cela se fait en pratiquant tout ce que Allah subhanahu wa ta'ala nous a recommandé. Fi'lul awamir. Tout ce que Allah nous a recommandé là, il faut le mettre en pratique dans la mesure du possible. Et en s'éloignant de tout ce que Allah subhanahu wa ta'ala nous a interdit. Donc, ce qu'Allah nous a recommandé, tu le sais. Ce qu'il nous a interdit aussi, tu le sais. Donc, il faut t'éloigner des interdits et faire dans la mesure du possible ce que Allah subhanahu wa ta'ala nous a recommandé. C'est ça, c'est celui-là qu'on appelle le pieux. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous facilite cela. Mais pour te faciliter la taqwa, les savants nous disent, lorsque le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous dit ittaqillah haythuma kunt, et cela veut dire craignez Allah subhanahu wa ta'ala dans l'isolement comme vous le craignez parmi les gens. Toi, ta crainte ou ta piété ne doit pas être seulement lorsque tu es dans la mosquée ici, tu crains Allah subhanahu wa ta'ala, et lorsque tu es dehors, tu n'as pas la piété.
Ça, c'est pas la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ça, on peut l'appeler autrement, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous donne la bonne compréhension. Et le musulman doit craindre Allah subhanahu wa ta'ala en tout lieu et en tout moment. Et ce qui va t'aider à avoir la piété, c'est l'évocation du fait que Allah subhanahu wa ta'ala te voit et il sait de toi en tout lieu et en tout moment. Nous avons évoqué ici un poème d'un grand poète arabe qui dit Idha ma khalawta dahra yawman fala takul khalawt. Il dit si un jour tu te trouves seul dans un endroit, quelque part dans le monde, ne te dis pas que je suis seul. Mais dis-toi tout simplement que tu as un observateur qui t'attend. Lorsque tu fais net, il va t'inscrire. Le cahier est là, le cahier de notes ça est là. Lorsque tu fais net, il va noter. Voilà, ne pense pas que Allah subhanahu wa ta'ala va omettre, mais Allah subhanahu wa ta'ala a omis ce que tu as fait. Voilà, et ne pense pas encore que ce que tu as caché à Allah subhanahu wa ta'ala est absent d'Allah, que Allah ne sait pas. Allah sait tout cela. Voici ce que le poète arabe dit. Donc tout ce qu'on fait, Allah il est à côté de nous et il sait de nous. Il a dit ça dans la sourate al-Mujadala. Nous avons dit cela en arabe et en doula. Il dit Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa thalithuhum. Il dit pas de conversation entre deux personnes sauf qu'Allah subhanahu wa ta'ala, sans que Allah subhanahu wa ta'ala soit le troisième. Je m'arrête là. Lorsque vous êtes deux, tout ce que vous allez dire là, Allah subhanahu wa ta'ala, il sait, il voit, il comprend déjà. Donc lorsque tu sais cela, tu sais comment te comporter, tu sais comment avoir la piété, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous facilite cela. La piété est très très profitable pour les musulmans. On va regarder la sourate At-Talaq, le divorce. Allah il dit وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Quiconque craint Allah subhanahu wa ta'ala, Allah va lui donner une issue favorable. C'est-à-dire, tu as toujours les faveurs. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Et Allah te donne ses dons par les moyens sur lesquels toi-même tu ne comptais pas. Il te donne ses dons par les moyens sur lesquels toi-même tu ne comptais pas. Allah subhanahu wa ta'ala te donne ses dons. Dans le cheminement de la même sourate, Allah dit وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. Quiconque craint Allah subhanahu wa ta'ala, Allah lui facilite les choses. Il facilite toutes choses pour toi. Et dans le même cheminement, juste en bas, Allah dit وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا. Quiconque craint Allah subhanahu wa ta'ala, Allah va pardonner tes péchés et il va t'attribuer une grosse récompense. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous fasse cela. Ça c'était le premier volet de cet hadith. Le deuxième volet de cet hadith, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous dit wa atbi'is sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Ça c'est le deuxième enseignement de cette parole prophétique. Les savants nous disent wa atbi'is sayyi'ata al-hasanata ay wa alhiqi sayyi'ata as-sadirata min bil hasana salatan kanat aw sadaqa aw istighfar aw nahwu dhalik. Ula hadisa akalan fulana an bɛ min faamuya hadisa kɔnɔ ci b'a kama sallallahu alaihi wasallam ko silamɛ n'i ye juguma dɔ kɛ ele ka ala ɲɛsiranya baara k'i jija ka ala ɲɛsiranya baara i seko damayira ma i filila ka juguma dɔ kɛ k'i ye jumɛn kɛ juguma nin gɛrɛfɛ dɔrɔn i ye jija i ye ɲumanya dɔ kɛ n'o kɛra juguma bɛ na ka na ɲumanya jɔsi ka bɔ yen n'i ka mɛn ko juguma bɛ caya la an t'a jɔsi la le a bɛ jɔsi ni fila min ye fana cibaga sallallahu alaihi wasallam a kɛtɔ le k'o fɔ an ɲɛna nin ye misala bolo ma fan bɛ ele mɔgɔ min na ni tâche dɔ bilala la i k'a ko ka bɔ yen dɔ wɛrɛ bilala la i k'a ko ka bɔ yen tâche tɛ to a la o mɛ n'a bilala la bi ka bilala sini ele m'a jɔsi i b'a ye tâche bɛ caya i ka fani kan ka jurumu jɔsi n'o ye jurumu la fitininw ye o cibaga sallallahu alaihi wasallam a ka o siratigɛ de di an ma nin ye jurumu bɛ jɔsi jurumu fitininw bɛ jɔsi ni mun ye a bɛ se ka kɛ ni seli ye i n'a fɔ u nana hadisa dɔ wɛrɛ kɔnɔ cogo min a bɛ se ka kɛ ni saraka ye awa a bɛ se ka kɛ ni ka Alahu Taala yafama dali o la n'i y'a filɛ a nana hadisa dɔ kɔnɔ cibaga ko sallallahu alaihi wasallam a ko as-salawatul khams wal jumu'atu ila al jumu'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna mashtunibatil kaba'ir. Cibaga ko sallallahu alaihi wasallam a ko seli wagati dɔ ni dɔ cɛ
fajari ni seli fana cɛ seli fana ni lansara cɛ juma ani juma dɔ wɛrɛ cɛ sunkalo ani sunkalo dɔ wɛrɛ cɛ jurumu yafaw de bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ maa ye maa min ni ale tɛ jurumu babaw kɛ ele tɛ nkalon tigɛ i tɛ jɛniya kɛ awa i ka namara yɛrɛ fana i t'o kɛ a ka ca la jurumu misɛn misɛn minnu i b'a kɛ seli wagati n'i ye seli wagati dɔ kɛ sisan i ka Alahu taala dali k'Ala ye yafa i ma a bɛ yafa i ka jurumu fitinin mun kɛ yanni o seli wagati ka se yanni dɔ wɛrɛ bɛ se i filila ka mun kɛ n'i ye Alahu taala dali fana a bɛ yafa i ma mukaffiratun lima baynahun mashtunibatil kabaa'ir ay ko segam ta qur'ana kono Allah taala ko fi ayati surati nisa in tashtanibu al-kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima Allah taala ko ama suratu nisa kono akoni ay an yoroma je jurumu babawla Allah taala ay an gben ka bo jurumu babawma jurumu misamanu ni ambo ke Allah taala be yafa uluma abada aslamaw Ola ni ye juguma dɔ kɛ i ye ɲuman tugu a la juguma in a bɛ jɔsi nka a bɛ jɔsi cogo di lɔnnibagaw ko kayfa tumha as-sayyi'a qala al-ulama ay tadfa'u al-hasanatu as-sayyi'a wa tarfa'uha ko ɲuman bɛ na kɛ a bɛ na kana ko jugu yɛrɛ de wuli ka bɔ yen pewu ele filila ka juguma dɔ kɛ i nana seli imam ka wajibi kɛ a ka ladilikanw di a ka ca la ele yɛrɛ tɛ kɔsegin o juguma ma tugun parce que i ka imam ka ladilikan mɛn donc a bɛ juguma lawuli a jurumu bɛ lawuli awa ele yɛrɛ tɛ kɔsegin k'a ɲɔgɔn dɔ wɛrɛ kɛ lɔnnibaga dɔw fana ko jurumu bɛ lawuli cogo di ni adamaden ka jurumu kɛ a bɛ nɔ dɔ de bila i dusu la est-ce que i b'a faamuya donc n'i nana ka na ɲumanya kɛ ka tugu o la o nɔ de bɛ wuli ka bɔ yen sinon ni o nɔ de cayala ele bɛ kɛ mɔgɔ ye a fɔra mɔgɔ min ma ko Alahu taala ye tampon bila olu dusu la i b'a ye ele kɔni tɛ ladilikan mɛn tugun maa min yɛrɛ bɛ ladi a ko man di ye i bɛ ladi yɔrɔ min na i tɛ taa yen a faamuya ko ɲuman ya Rabbi Alahu taala m'o dilan ma Tibaako sallallahu alaihi wasallam ko seli waati 5 mun na m'o kɛ k'o bɛ jurumu yafa ja nafa ba de bɛ seli la an badi alisilamɛw ja nafa ba de bɛ mun na seli la a faamuya ko ɲuman ya Rabbi Alahu taala m'o dilan ma mun kosɔn ɲuman bɛ se ka jurumu jɔsi ka bɔ yen parce que bana fɛn min ka jugu bana ma i b'o dɔn bana sina li anna al-marada bididdihi al-marad bididdihi fɛn min ka jugu bana ma o de ye bana sina ye i bɛ bana sina dɔn o de ye kɛnɛya ye donc n'i bɛ fɛ ka bana wuli ka bɔ yen dɔrɔn kɛnɛya ɲini n'i bɛ fɛ ka jurumu wuli ka bɔ yen dɔrɔn ɲuman kɛ n'a kɛra jurumu la fitinin ye a ka ca la a bɛ jɔsi ka bɔ yen a faamuya ko ɲuman ya Rabbi Alahu taala m'o dilan ma chers frères et sœurs en islam nous étions ici dans le deuxième volet de cet hadith de ces textes prophétiques où le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam il nous dit wa atbi'i sayyi'ata al-hasana. Il dit lorsqu'on fait un acte de mal, lorsque on pratique une mauvaise action, il faut suivre la mauvaise action par une bonne action et tamhuha, cela va effacer la mauvaise action. Cela a été confirmé par le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, là où il dit entre les prières quotidiennes là, entre les prières quotidiennes, c'est des moments qui expirent nos péchés. Lorsque tu fais la prière de Fajr, tu demandes à Allah de te pardonner parce qu'il y a la demande de pardon dans la prière. Tu fais cela, Allah subhanahu wa ta'ala, les petits péchés, les péchés mineurs que tu as fait avant la prière, Allah subhanahu wa ta'ala te pardonne cela. Entre la prière de Fajr et puis la prière de Zuhr, peut-être tu t'es trompé, tu t'es glissé, tu as fait des petits péchés, tu viens demander dans la prière de Zuhr, Allah subhanahu wa ta'ala te pardonne cela. Mais et si toi tu ne pries pas, toi la prière c'est pas ton souci. Cette expiation là, tu ne vas pas en profiter. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous donne la bonne compréhension. Donc le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous recommande cela. Et cela aussi a été clairement dit dans le Coran et dans les hadiths. Il y a la sourate Al-Maïda où Allah dit Innal hasanat yudhibna sayyi'at. Les bonnes actions dissipent, effacent, lavent les mauvaises actions. Dhalika dhikra lidh-dhakirin. Ceci est une exhortation pour ceux qui réfléchissent. Innal hasanat yudhibna sayyi'at. Tu as fait un acte de mal, à côté il faut faire un acte de bien.
Cet acte de bien là va venir laver l'acte de mal qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous donne la bonne compréhension. Et dans le deuxième sermon, nous allons voir un peu plus vite le troisième volet de cet hadith, Inch'Allah, qu'Allah subhanahu wa ta'ala accepte de nous et de vous. Haza wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyi al-karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Louange à Allah subhanahu wa ta'ala, le seul paix et salut sur le prophète, l'envoyé d'Allah subhanahu wa ta'ala, ses compagnons, ses proches. Alhamdulillah, ikhwat al-islam, نحن في الدرس الثاني مع هذا الحديث وهو قوله صلى الله عليه وسلم وخالق الناس بخلق حسن. قال العلماء قوله صلى الله عليه وسلم وخالق الناس أي عاملهم وعاشرهم بخلق أي بسجية وطبع حسن أي جميل محبوب كملاطفة وكذلك طلاقة الوجه وبذل المعروف وكف أذى فإن فاعل ذلك يرجى له في الدنيا الفلاح وفي الآخرة الفوز بالنجاح. Lama dal silamau tiwa kama sallallahu alaihi wasallam aka kuma kan parti sabana la na me na foteli abulu makabe wakati ma ako anya jida nani mogo be baranyo yala anya o baranyo ya ni jogo nyuma ya badal silamau wa khaliqin nasa ko nani mogo be baranyo yala ama fo nani silamau be baranyo yala ama fo nani mu'minu be baranyo yala nga ako asela jogo ma ina fo alayhi salatu tafana asela jogo man yorona ko wa khaliqin nasa ko nani mogo be baranyo akala ma fasu ye akala slamayo akala chrétien yo akala ne yere ta dola nta shi dola o mogo be la diniya ale ta fo ilila al na kala na be baranyo la kaban ika jida ika jogo nyuma ta na ide tiba sallallahu alaihi wasallam akanya mara olila wala mo kala ni kotala nye mogo baye okotala nye directeur okotala ne ra lebe mogo la seli okotala jumu nyuma ya yoron ni ma koloshi ka la bara bere bita antama ko yorolila jumu nyuma ya wala jumu nyuma ya te ke na fulo soro kana fulo di mogo ma la yatatallab bazlul mal wala ijhad an-nafs non jumu nyuma ya te ke na fulo soro ka a chiru mogo la walma kira ni sege non jogo nyuma ya yakfik mulatofa bayna nas ka igere maga ya mogoye isigila yomi ay donko mogo sigilay eleni isigi nyo bela jeni kan nganya ma yake ole ko sonko ci wa ko sallallahu alaihi wasallam wa khaliqin nas mogo bela jeni ini sigi nyo bela jeni kan nganya nyo comment on appelle ça adamadiya ke nyo fe igere maga ya koye ini furumuso no isigi nyon folo yi ale kayin ka donc ale ni adamade ni sigila ti wa ko sallallahu alaihi wasallam khiyarukum li ahlihi wa ana khiyarukum li ahli aw kama qala alaihi salatu wassalam ti wa ko awlaf samanti o de ye mami kai afurumuso yoro wal ma afurumuso yoro ni mitata na kelinga ni mitata na kelinga wal ma afurumuso yoro mais tu vois que sallallahu alaihi wasallam ako ale leye am bela jani chami mi akai afrumuso koro ko ale tiba sallallahu alaihi wasallam ale de yoyi ola iga sigi nyoya ini furumuso akai nga jade amaka nga ken nya sisiye sabula ki inya foni ka muya o yere saraka le tabassumuka fi wajhi akhika sadaka iyinya muya ka nusonja ibalma nyakoro o saraka le ele balma betma ifu musuka ma do be ulu kole koni ki ni rebe nusonja ni muso ni be yela nay ka nyabe dula do ale nusonja te ale fe adola so kono do abanya sisi o tsega to kibe bonya femba to kibe bonya wa bima anfaqu min amwalihim ibe jija ele yake muso ka kotigi yake le baladi ida salama aka bonata ibe barake fana ka jija fana amako be famuna ka fele bo o le bato ibe so nya sisite
afamya ko nyuma ya rabbi Allah taala mo dilama wala jogo nyuma ya o jogo nyuma na abe ke ki igere ma ya ni mo hoye wa kadhalika talaqatul wajhi ka inye foni ni mo hoye abo jogo yere fanala wa badlul ma'ruf ika nyuma di mo ma ko be mina ife odi wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum badlul ma'ruf anna danaka kuma nyuma fo mauma mo do be are re tellement que adigla kuma jugu fola abe kuma jugu fo ka sura ma ba kalama bon nakelati amake moye tiba ko sallallahu alaihi wasallam ko mo do be tellement que olu be galon tige abita sabe Allah taala fe ko galon tige lawlo na e baru dambe dron galon e dambe na sadi ale rebe galon c'est devenu une seconde nature pour lui avec galon tige ale rati ba kalama ma do le beti ola ni te aramadiya ta ka choge ni te jogo nyuma ya yere fana ke choge ngo defo ngo jogo nyuma ya ko tila bere beta mo chama ne kama donc ay dija angana ke olu mo chama ibn rajab lo yelon ba do ale ko ka be mo chama de nyene ako kathiru minan nas yadhunnu anna taqwa fil qiyam bi haqqillah duna huquqi ibadi ma chama ne ba mi kuna fala ko ala saraya ko le Allah taala ka min ni fe seli sun jagabo abana ngam mo ka haken o nyina no ko ni yo mo ka haket to idron ile ka ala saraya ma dafa imagine mo be sun ngale ba ka wati beke mo ko rofola uba ba ka wati beke sindia tigala wala ba ka wati bela jeni ke galon tigala ngo olu le be baraj mandum wala be baraj mandum ci ba sallallahu alaihi wasallam pour fini o ka ni ngaw ko baraj me le be mo do al jina ko ni barabe ako jogu maya husnul khulq lamma su'il ayu amalin yudkhilul janna في الأكثر قال صلى الله عليه وسلم حسن الخلق وبالعكس وقال لي ناتركو برج من بي أبي مغدو جهنم كنا نبرج مي نبرج جمعي كاتم برا سادي برج من بي مغدو جهنم كنا كاتم برا بلا جنكام أكو الفم والفرج أرمادي إدا أنيكا كرسي جلا مدان نجمع بمن أيرا إلا إما إن أنت لاسي أركيما الله تعالى كي تكما ta bouche là ne va rien dire le jour de la résurrection el yawma naqtimu ala afwahihim akadam lo de law dan ne be kole folo et pas mesure ba ko taw ñene bon parce que ko belle be dama na dani afam ya ko ma ya rabbi allah taala ko jama donc ici chers frères et sœurs en islam le troisième volet de cet hadith et le troisième enseignement que nous tirons de cet hadith, c'est ce que le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam nous a ordonné en nous disant que wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Et de lorsque nous sommes en relation avec les gens, traiter les gens avec de bonnes manières, adopter ce qu'on appelle le bon comportement. Le bon comportement, on a dit ici, lorsque le prophète voulait parler de ça, là, il n'a pas dit traiter les musulmans, non traiter les croyants, non, mais il dit traiter les gens, qu'ils soient, j'allais dire musulmans, non musulmans, chrétiens, animistes. Tant que tu travailles avec lui, vous collaborez, tu dois avoir le bon comportement avec lui. C'est ce que l'islam nous enseigne. Et c'est là, beaucoup de nous seront attrapés le jour de la résurrection. Et j'ai dit que le bon comportement est une adoration, dit par le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Il a été demandé, selon Abu Huraira, un grand compagnon, il dit le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a été demandé quel est l'acte qui fait entrer le plus dans le paradis. Et il a répondu par dit quoi? Que c'est le bon comportement. Et il a été demandé, disent par contre, quel est l'acte qui fait entrer le plus dans l'enfer? Et il a répondu par cela que c'est notre bouche. Ce qui est entre les deux petits barbes là, moustache et puis la barbe là, la bouche là, c'est ça qui va noyer beaucoup de personnes le jour de la résurrection. Et il a fini pour dire que également le farj qui est où l'endroit qui est vraiment en bas de nous qu'on protège, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous donne la bonne compréhension. Trois enseignements dans un hadith: ittaqillah haythuma kunt, craignez Allah où que vous soyez, wa atbi'i sayyi'ata al-hasanata tamhuha, faites suivre les mauvaises actions par les bonnes, cela va effacer les mauvaises actions, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, et traiter les gens avec des bons comportements. Trois ordonnances, trois recommandations par le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Hajar, un grand savant, le dit. Il dit ici là,
Cet hadith-là couvre toutes les règles de la religion. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous donne la bonne compréhension, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous assiste, qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous accorde beaucoup de vendredis et qu'il fasse de nous des musulmans pieux et sincères, qu'il donne la guérison à nos malades, qu'il pardonne tous nos défunts, tous les défunts musulmans, tout ce que nous sommes en train d'entreprendre ici, qu'Allah subhanahu wa ta'ala mette la baraka dedans, qu'Allah subhanahu wa ta'ala bénisse toutes nos activités, qu'Allah subhanahu wa ta'ala bénisse toutes nos activités. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.